Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmane Eric Jakite bi n'o ye tɛnɛn ye octobre kalo tile 3 ka taa bila karidon na octobre kalo tile 9 dolo jate la kawla kalo fɔlɔ tile 11 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila kawla kalo fɔlɔ tile 17 la dolo min nɔrɔ barikalen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na o ye sigilolo ye ni o ye kawla kalo fɔlɔ denw olu ka dolo ye ni o ye Venus ye a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni dolo in ma walima ni dolo in nɔrɔ ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma ko ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan i b'a ye tilennenya walew olu bɛ ja ninnu ye nka kuma caman i b'a ye ninnu ka o bɛna kule kuma caman ko u bolola nafolo k'a tɛ basigi ko yɛrɛkɛli fanga ka bon ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka ko la kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kamanaganko olu kundalen don aw kan sira caman fɛ hakilisigibaliya sira caman fɛ a bɛ tila k'an ladɔnniya k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw dépenses mɔgɔ wɛrɛw ka dépenses ani mɔgɔ wɛrɛw ka kungow ko aw bɛna sen don olu la kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka yɛrɛkɛli fana fanga bonya aw ka yɔrɔ la kosɛbɛ ni aw ko ko aw bɛ mara kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ don o la o sira caman fɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala a dama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw tulokɔrɔ dumanw kuma dumanw olu caman de bɛna fɔ aw ye kuma minnu bɛna fɔ aw ye k'a daminɛ dɔ fo dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kumakan ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw la nisɔndiya nka fɛn min aw bɛ nafa min nɔfɛ kumakan ninnu na gɛlɛya bɛ don olu la kosɛbɛ a b'a yira ko aw ka aw jigida aw yɛrɛbakun kan ka se k'aw cɛsiri nka ni aw ko ko aw b'aw jigida mɔgɔ wɛrɛw kan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jigiya siraw se aw ma i b'a ye gɛlɛya bɛ don a la a b'a yira k'a fɔ aw ka sɔrɔ o sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ ka cɛsiri a n'aw ka jija la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw y'aw cɛsiri nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ f'a laban aw bɛ se ka tare caman fɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini fanga ka bon aw ka sira kan fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka tɛmɛ sira minnu fɛ ko gɛlɛya bɛ don olu la kuma ɲɔgɔnyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamalajɛyɔrɔw olu aw k'aw kɔlɔsi o yɔrɔ ninnu na aw bɛ se ka gɛlɛya caman sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na aw dalakanw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye wa bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan nin dɔgɔkun in ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw olu siraw sinsinnen don kibaruya dumanw kibaruya nafamaw yɔrɔ janfɛ kibaruyaw kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nisɔndiya lase aw ma ka se ka basigi ani hakilisigi k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya ninnu a nafaw aw bɛ se k'a sɔrɔ don nataw kɔnɔna na nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka gɛlɛn kosɛbɛ aw ka se ka a nafaw sɔrɔ kumakan minnu bɛna fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu barikalen don dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw hakili to aw yɛrɛ la aw bɛ se k'aw jigida garisigɛw kan garisigɛw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni kunkɔrɔta lase aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sumaya walew olu fanga ka bon aw ka wulikajɔw la kosɛbɛ aw bɛna kɔn ka ko caman daminɛ a bi aw kɔnɔ ko aw bɛna nafa sɔrɔ a la wagati minnu na aw sɔmɛ sɔmɛ dɔgɔkun bɛna ban o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bi jija minnu kɛ ani cɛsiri minnu kɛ aw bɛ se ka aw jigi da a wasaw kan don nataw kɔnɔna na kamasɔrɔ sumaya olu fanga ka bon aw ka wulikajɔw la kosɛbɛ layidukanw ani kumakan minnu bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na a ka gɛlɛn ko layidukan ninnu ka se ka bɔ a sira ma ka kɛ aw sago ye o b'a yira k'a fɔ aw ka aw muɲu ka taa fo ka taa se don nataw ma don nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka aw ka jigiya siraw olu bɛ se ka barika ka ɲɛsin aw ma kumakan ninnu aw bɛ se ka a nafaw ye o don nataw kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun kɔnɔna na layidukan minnu bɛna ta aw ye k'olu tɛna bɔ a sira ma wa a b'a yira k'a fɔ fo aw k'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ mankutu tiɲɛw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka ni aw ye aw ka ko kɛ aw kelen na ka se ka aw hakili to aw yɛrɛ la a kumacogo ani aw ka ko kɛcogo ani ko minnu bɛ aw yɛrɛ la n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw degun a b'a yira k'a fɔ k'aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ lagosiw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ye basigi ta a ka ca la aw bɛ se ka aw bɛ se ka to sutura la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw dɔgɔkun bɛ taa daminɛ ni layidukanw ye layidukan ninnu fana caman bɛna bɔ a sira ma ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw ka ko ka ca nin wagati in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ wulikajɔw olu fanga ka bon aw ka ko la nin wagati in kɔnɔna na wulikajɔ ninnu fana bɛna se ka kɛ sababu ye don nataw kɔnɔna na ka se ka wasaw lase aw ma aw ka miiriyaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la umaru ka so furuso denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na kunkɔrɔtaw o bɛ aw ye sira caman fɛ wasaw ani wulikajɔw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa ni dugutaga bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'u ye u ka wulikajɔw ani u ka dugutagaw k'a boloda nin wagati in kɔnɔna na o bɛ se ka tare caman fɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la kamasɔrɔ wasaw bɛ aw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɔnɔna na a ka ca la yɛrɛkɛli min bɛna don aw kun dɔgɔkun daminɛ na aw bɛna tila ka segin ka kunkɔrɔta sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nafoloko yɛrɛ sira fɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw lamɛnnen tɛ kamasɔrɔ aw dalakanw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka mangoya lase aw yɛrɛ ma a b'a yira k'a fɔ aw ka kɛ lamɛnbaga ye aw ka kuma man ka caya nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ dalakan dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi lase aw ma o b'a yira k'a fɔ ni aw ko aw bɛ gɛlɛya fɛn o fɛn sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na o sababu bɔ aw yɛrɛ dalakanw na basigi aw ka o kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a ka ca la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka na wasaw ani kunkɔrɔtaw sɔrɔ minnu bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛw yɔrɔ la ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alahu Taala ka so sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ janfaw olu caman sirilen don aw kɔ kan aw yɛrɛ tɛ minnu kalama a b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ se aw k'a ka jateminɛw barika bonya kosɛbɛ yɔrɔ bɛ yɔrɔ la aw kana se ka se yen nɔ wa aw k'a dɔn k'a fɔ fana aw yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ yan gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na olu caman tɛ aw ni wa aw k'aw kɔlɔsi fana aw yɛrɛ ka maramɔgɔw ani aw ni mɔgɔ minnu bɛ sigi la fo ka taa se baarakɛɲɔgɔn yaɲɔgɔnw ma mankan bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔ kofɔlen ninnu cɛ nka ni fɛn min sudola mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma ni aw ko k'aw ka yɛlɛda sɔrɔ a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma kamasɔrɔ hali mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka tiɲɛniw kɛ ka se ka ɲɛsin aw ma tiɲɛni wale ninnu ka se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ don a tiɲɛni walew la ka sɔrɔ a ti a kalama a b'a yira k'a fɔ fo aw ka basigi ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wasaw olu kɔ donnen don aw ma kumasulu bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ jagoyala ko fansi aw kana fɔ ko aw bɛ o ta a b'a yira k'a fɔ fana aw ka aw muɲu ka sabali k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kamasɔrɔ aw bɛ mɔgɔ minnu ka mara la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dusukasi caman de lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na farifagaw ani kumasulu minnu bɛ aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka ko ni aw yɛrɛ ye n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw bolosi aw yɛrɛ ɲɛna kamasɔrɔ ni aw ye dusu ta ko aw b'a ka ko ɲɛnabɔ ka kɛ aw sago ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ taa aw yɛrɛ don gɛlɛya de la a b'a yira k'a fɔ fo aw ka kɛ lamɛnnikɛla ye aw kana aw sen don ko caman na wa aw kana dalaminɛni kɛ aw tagama bere ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o kɛla aw bɛ se ka lagosi caman de sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na muɲu o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw fana ma kumasulu olu bɛ aw ka sira caman kan kamasɔrɔ yɛrɛkɛli yɛrɛ olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na juillet minnu bɛ yen juillet hasard mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'u ka baara ye juillet hasard jouer i n'a fɔ sow ale ni a ɲɔgɔnw u k'u hakili to u yɛrɛ la kamasɔrɔ u bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛniba de don u kun nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni fɛn min sulala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la yɛrɛkɛli o fanga ka bon aw ka dakan kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ bolofɛn yɛrɛkɛw fo ka taa se hali bolofɛn tiɲɛw ma o b'a yira k'a fɔ aw kana mɔgɔ ka fɛn singa kamasɔrɔ aw bɛ se ka maloya caman sɔrɔ o sira fɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kasaraw olu kundalen don aw kan fo ka taa se accident olu de kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a b'a yira k'a fɔ fana aw ka ko man di mɔgɔw ye ni aw bɛ se aw ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ yen nɔ i n'a fɔ aw denw fo ka taa se aw musow walima aw cɛw ma aw ka se ka aw hakili kɛ olu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ yɔrɔ janfɛ mɔgɔw bɛ se ka dimi don aw la sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya siraw olu kɔni jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ aw yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen ta ka se k'aw cɛsiri kamasɔrɔ n'a y'aw jigi da mɔgɔ kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw tigi bɛ se ka bɔ aw jigi kɔrɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnya ko an bɛ kawla kalo fɔlɔ kɔnɔna na ni o ye sigilolo mɔgɔw ka wagati ye balansi mɔgɔw ka wagati a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mankutu barika bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ fiɲɛ o de barikalen don nin wagati in na kosɛbɛ kosɛbɛ ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ka foli bɛ n lamɛnbaga ni n kanubagaw bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔ kan minnu b'an lajɛ minnu bɛ an wele ka foliw kɛ sanga ni waati n ka foli belebele bɛ olu ye mali kɔnɔ mali kɔ kan a b'a yira k'a fɔ nin de tun y'aw ka dɔgɔkun kibaru ye an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ halisa ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in kan sago ye